Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni o lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na aw fɛn fɛn bɛ sa k'a fɔ ko aw ɲɛ b'an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo dante foli mun na ka kibaruya telima an bolokɔrɔ an bɛna mun da aw tulo kan o kibaruya o bɛ tali kɛ fɛn mun na sa i b'a fɔ aw ɲɛ bɛ a la ja la cogo min na ni o ye OPENAI ye OPENAI mun yɛrɛ de don a kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔna la bi an bɛ don min na i ko bi sabula maa minnu n'u u donna la ka don a la wariko kosɔn yaasa u bɛ se ka musakaw ko olu sɔrɔ cogo min na yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka wari kasabi kan cogo min na kibaruya laban nana sɔrɔ sa k'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni olu kɔni tun ye nin baara in kɔni nun donbagaw ye maa minnu ni olu tun bɛ yen nɔ sa k'a fɔ ko olu de ye nin baara kofɔlen ka se ka application ni k'a sigi maaw ka telefɔni na ani k'a lien k'a ci maaw ma sa nin wagati in na an y'a ye k'a fɔ ko a maa caman bɛ yen nɔ minnu ni u tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la wa u nimero minnu tun b'u la u tɛ sɔrɔ nin nimero kofɔlen ninnu na OPENAI yɛrɛ mun don a nana wagati jumɛn n'i y'a jateminɛ u yɛrɛ ka explication na sabula a nakuma an ka jamana kɔnɔ o ma janya kosɛbɛ octobre kalo la a nana an fɛ yan nɔ san 2022 octobre 2022 OPENAI mɔgɔw commencera k'a ye réseaux sociaux quoi ni a bɛ fɔ a ma ko bɔlɔlɔsiraw mɔgɔw commencera ka a publicitéw ye olu kan o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ kalo kelen kalo fila ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko mɔgɔw commencera ka a dɔn fɛn mun don u commencera ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye réseaux sociaux kelen kan bɔlɔlɔsira fɛ k'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko wari bɛ se ka sɔrɔ a la maaw bɛ se ka u wakiliw k'a ye maa mun ni buruburunin b'e bolo ni wari dɔɔnin b'i bolo i bɛ se k'o bila a la don o don u bɛ waleya dɔw fɔ ni o ye tâche ye k'a fɔ ko i bɛ produit dɔw b'u bolo n'u ye produit feeretaw ye a bɛ se ka kɛ makɔrɔniw b'o la sardiniw b'o la ani fɛn caman wɛrɛ fo ka taa se mansimafɛnw ma i b'olu publicité kɛ don o don ni olu kɛ o kɛ wari dɔɔnin bɛ jigin i ka compte la o b'a yira k'a fɔ ko e ye dɔɔnin sɔrɔ o tun ye OPENAI a application ye o tun ye a tagabolo ye maa minnu ni olu donna la sa maaw donna la wariko kama k'a fɔ ko don o don buruburunin min bɛ sɔrɔ n'o y'i ka pourcentage ye k'a fɔ ko don n'a nataw la o na kɛ u maa magow ye u donna la ni o hakilina ye nka an bɛ don min na i ko bi e ko a tɛ fɛ ka kɛ jigi wariw ye wa maa caman bɛ yen nɔ ni u bɛ k'u da bi u tɛ ka se ka sunɔgɔ nin ko in hami bolo sabula maa caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ye juruw ta ka don nin fɛn in na u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la n'i ye application in yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ telefɔni de kɔnɔ a bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ lien bɛ ci i ma telefɔni sira fana fɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ sɔrɔ k'i inscrire a la k'i ka numéro don k'i ka compte don ka fɛn bɛɛ k'a la yaasa i ka compte bɛ se ka sigi cogo min na i bɛ wari bila a kɔnɔ Orange Money fɛ olu bɛ wari ta donc maintenant ni i mago b'a la fana wari bɛ segin o Orange Money kelen fɛ ka na i ka compte la mais an y'a ye depuis application in a sigira fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma nin ye a kalo 6 ye an y'a fɔ k'a fɔ ko a daminɛla san 2022 la octobre kalo nka u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la i b'a ye k'a fɔ u ye application u y'a sigi sen kan San Francisco n'o ye l'Américain jamana ye n'i ye a video dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ olu ka ɲɛfɔliw la i b'a ye k'a fɔ u ko a créera kabini san 2016 n'o ye 2016 ye San Francisco n'o ye l'Américain jamana ye a kɔni sera anw ka jamana kan yan nɔ san 2022 octobre kalo la ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten ko maaw kɔni y'u inscrire a la k'a fɔ ko a ko laban k'a kɛra jigi wari ye a kɛra jigila misɛnya ye a kɛra kumasulu ye maa caman bolo sabula maaw y'u bolola nafolow ka a ta ka don a la maaw ye juru ta ka don a la maa caman bɛ yen nɔ an ye minnu ka témoignage sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ko jigila misɛnya a bonyara kosɛbɛ e ko nin tɛ arnaque fɛn dɔ fana ye an fɛ yan nɔ tuguni wa ni a y'an ka jamanaden caman sabula maa dɔw yɛrɛ ka fɔ la k'a fɔ k'a bɛ maa 70,000 ko olu de inscriren don a la masurunya la a tigi lamɔgɔ ye o fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ ten hali n'a sɔrɔ mɔgɔ 100 de inscriren don a la nin bɛɛ lajɛlen ka musaka dɔɔni e ko nin tɛ belebele nin tɛ tiɲɛni ye jamana yɛrɛ ma nka hakilina kelen nin fɛn suguya ni a nana jamana kɔnɔ a bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ ɲɛɲinini de kan ka kɛ yaasa a kow bɛ se ka sigi sen kan cogo min na yaasa maaw bɛ se ka a faamuya cogo min na maa dɔw fana ka fɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ dɔwɛrɛ foyi ye kɔlɔlɔ mun ni a ye maa minnu inscriren don a sanfɛ k'olu sɔrɔ ko nin kɔni ye nata de kɛlen ka a tiɲɛni don olu ma nata de kɛlen filɛ nin ka a makosa k'o s'u ma n'i y'a ta k'a lajɛ kumaw kɔni cayara maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko fili bɛ bɛɛ sɔrɔ wa
arnaque kɔni ma kɔni i se t'a la nka ɲininkali ni fɛn caman bɛ yen n'i ye olu don i bolokɔrɔ i bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔ fɛn caman na o de la sa depuis ni application in nana i bɛ wari dɔ bila a kɔnɔ i b'a ta kɔnɔ problème foyi tɛ y'a la nka dɔgɔkun tɛmɛlen hali a ma mɛn arabadenw maa caman bɛ yen nɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko olu ye nin application kelen in k'a yira k'a fɔ ko olu ye retraite demandé a la ni o ye ka wari bɔ a kɔnɔ u ye musaka minnu bila a kɔnɔ a ma sɔn a tora ten tɔ sa fo ka na tile kelen tile fila u tora ka a yira maaw la k'a fɔ ko baaramisɛnnin dɔw de bɛ sen na ko n'olu banna ko maaw ka retraite ko o bɛ sɔn ja o kɔni o tun ye a ko yɛrɛ firitɔla yɛrɛ pewu sanga ni sanga an bɛ don min na i ko bi mardi don marisi kalo tile 21 maaw kɔni caman bɔra ka taa u ka siège la ni o ye bi ye sɔgɔmada in na an ye maa caman ye OPENAI siège la ni o ye Lafiyabugu place kan o yɛrɛ kɛrɛfɛ k'a dabɔ ka ɲɛsin o ma maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka a fɔ a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka wari ko a daragir'u la u bolo dar'u kɔ maa dɔw fɛ u yɛrɛ tɛ maa minnu u sugu dɔn o kɔfɛ sa an tilala k'a ye jaw la k'a fɔ ko maa dɔw fana y'u tilen ka taa communicatif tribunal la yaasa plainte ko olu bɛ se ka don cogo min na maa minnu ni olu kɛra maaw don sababu ye nin na walima maa minnu ni olu kɛra nin application kofɔlen ni olu kɛra nin ko in sigibaga ye sen kan yaasa ka se ka kiiri wuli u nɔfɛ ko bɛ se ka lato u la cogo min na nin waleya in kɔni nin b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a gɛlɛya bɛ maa caman kan maa caman bɛ k'i da an bɛ don min na i ko bi u tɛ ka se ka sunɔgɔ maa caman kɔni ka témoignage kɔni na sa olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ weleweleda kɛ jamana ɲɛmaaw fɛɛrɛ ni dabali mun bɛ se ka sigi sen kan yaasa nin ma kofɔlen ninnu minnu sera ka nin ko ninnu kɛ ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka se ka u minɛ cogo min na ka kiiri ka a lawaleya a waleya cogo la o de la sa an kɔni an y'a laɲini ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka plateforme kanubagaw bɛɛ lajɛlen an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen yaasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ nin kofɔlen in na cogo min na ni o OPENAI kunkanko kibaruyaw ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a ja la cogo min na maa camanba de ka nafolo kasara la ni application in nɔfɛtɔ ko la walasa an bɛ hakɛto ɲini an bɛ jɛmukan in ka ɲɔngiri yan nɔ nin bɛ dan sigi a la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ɲɛ b'an na ani fɛn fɛn tulo b'an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan a balimakɛ Cheikh Umar Sidibe ale de tun bɛ ka walawalali k'o k'aw ye don n'a nataw la kunkanko kibaruya min mana bɔ nin OPENAI ko in na an na a maa minnu ni olu kɛra a victime ye n'u ni olu ka nafolo kasarala an na anw maa dɔw wele ka na ka n'u sigi jabaranin na u nana u fana hakilina k'o fɔ sabula bamananw ko ten kuma man di da kelen na a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ hakɛto b'a kan